anga maliba kadi kadi de mali kadi fogato awo jiye be anyonti ma kono ko mali bi ke fanyi ala bi mali bo inshallah ma butala ala ba tala ala de masai ndesani masajala kibali wallahi ale de nyebe bela jile jalla nge wale de ba ambedo nge oho nga beki take ato abelaba ala tama wallahi abelaba ala tama ala ka kuna ja amin ala ka sawu man amin man torosite ko ni ala tan de besa sabu angena madu nga ikado fargwan nu ni fe olu ye farjaga boyi awo ma ya titako ani muranu nu soko ninu nunu be ma ya farjaga boyi awo no yibo alawa ya me masabata ngui amba barikada de ka barikada ko awo jabaru wahidu esani ama moro namo nego karafe abe bintu suda awo abo bolo bi keni le jeune entraîneur de pâté entrepreneur de pâté sarandangoro blale vie kulubali aledo iba donko ju wala o mer kelenu na wolo mer rete abi sira kamara entrepreneur be baraka na force de ale baraka na force de nabara awo pâté jalan ni pâté magama wa entreprise de babulu atete o féminin muro ale be réalisation na Bakari Jara Badda ale be difula jamanu gu kumbo kefa muro ale be kangola si kuyate awa keita ale be bismillah kuma ka be fu ka be wali mando ka jira ka fo ni ansigile kuna foni kene fo ka nyake wansigi kunya kuna foni mingoye yuso ko ni mambulo ya chama ne biya fo ka nyoko shori ngana alubiya be ngana alubiya getne ma aminga kene siboni bachi fu itala aminga kene alhamdulillah bachi kasa no wagino globala ndesani globala okuma yusu ko bashi kon diere alhamdulillah ya fo jogo mi jabaru wahidu sofla masa ale biduguji on kena manyana on ba tanuka barkada ni wali nymandonye karazulu tanuka barkada ni ga wali nymando nema ni kishi ba yala ko jide aka amma sa obe fo sarashita ambulo ka duma barkada ni wali nymandonko ka do faralu ta ka libi ala ko bulo kan shi uji ankoro ka bana koro be bashi ka jide ke lafiya ula mu kana toroni kura soro liye fiu muno be tienso bada dali ala ka no nanga bambato bela jele yuso anga kanumba jama kulu ko dantululla olo de be kala kauna koyi sabu ma kanumba de be kala kila ko ni chew ka kanu yala wa ka bismillah blakun gati magwaye amana blakun yu kuna funni mi o tuma de seleni no tuma sera ka do fasiri sebon kono kuma amana ba wasado ola o ko ne gelengele usugandira ala ka je ona ku ugarjigaye klo nyegele joko nyuma ni nyama dako nyuma ala ka ndo ya bela jele nye faso kono ani faso koka fen ko renouveau ku beni chewu yere ala kanu nimisa amina rabbi ala ka kanuntu o ka bismillah o ne kuna foni tumasele saha asera o mi ala se ko nyumai ame do de kala ko no yaje kama be nga chari tuya ko latigi wudu lo nyegala jogo nyuma ne nyama da ko nyuma ala ko no ya wira ufana yi bismillah sera tinyera la bi hel ali moro na baka jurutilla ba kara africain yara de bira africain ga afira ayira nazara la ko farafin horo yi mebe ko de yira udawo mo farafin horo yi ala kan na ja bedala che moro kuna fone folo ne ba de ma amine yusu bonya jaranye abada amine bonya la ki bonya yusu ma damine ni indicateur de renouveau ba jira ko mati de do ka kwashin yere makoi yusu minye ka do ka fo sidi o jamana manyema o ngembe ka ngenya nyima o ngama ku na jereke o jere o bulu dara ka beni kunungo kare donye uye ikado nyangili kura utaka on segere o on sigile donini ikado fiana na nyosuru labulo soro sana yusu so me extraordinaire ikado jere balale uyo de ke kanyeshi malika la halama amero mine ko bi sidi o manyema o ku yo ko sigi ka beni kunungo kare do janvier kalo nkile konondo ba fulani mugani fulasa ina akera gana dugubala ko akara kuma na femi ye uye ikado nyangili kurauta munun koloka gelen ko sebe kanyeshi an ma ka dofara doka an ba be makono an ba be ku kuma na ku yo ke kanye kata mali jugu yala femi ye ikado danje uye ku yo datugu san fe danje ni duguma danje no frontière terrestre na arieni ku yo bela jile datugu mali ni sede o jamana ni nyonche kuma na ku klala ka ikado minye jogo mafla ani
ko nafolo bolo ma yelema ani ulu nyonche ko uyo fana uyo glo o kuma fe mi jamana munun be no seria o jamana wi ko ulu ni maliche ko uyo fana glo ani ulu che ku yi ka do jose mi ntase ya ko loka gelengwe no na so ran fana ma magao yusu mi yi ka do ka fo ni ngwe ko abetalike munga ko sanduru fokata se sanduru wala ma sansaba aunga ma nyema o franje fanga ma nyema o yo mi mboloda kato sebe jirula ko ni betalike ko ka ko ba jira ka fo uma jeno ye yusu okumana ko fe mi ka do kala je mi ngera o kunche bara o de wolola ka do nyangilila so me mi ngera kunungo karido sede o ma nyema ya akanu ikwa nya fo chugo mi nyebla kumala kamali ka do ka fo ka nyangili kuro ta ka fara uka korole talunga fe mi danje wi au ni sede o jamana to ni nyonje sam fe danje ni duguma danje ko ka bela jele datugo okumana mi nyi ka do ko ka anglo mi nyi ka do jago ban fla mi mbi na folo bolo mayele ma bi mani nyonche sede o jamana ni maliche ko ka anglo o fonana ko fona yi bo fendo ulade fe munu mbe ni mani fi mama go folo folo bi se uluma ko yi ka do dadu munu fe onye minu ni ka do ma ya tita ko chugo shila ko ka do fura bo la no e doctor fura wi ani ka do ka fo covid o kumbe bana o fura o bana kumbe ni fura ana mineu ko ulu fana bo la ko ka do nyangilite talike oka mi nye ka do tajima fe onye ani ndi no electricity ko nyangilite bolo fana ka o kuma ko malika soro o mi mbe sede o la ko ani ka do ko bank centrali o mi mbe sede o tola ko ubo glo o kuma ko fana glo ni ka do ka fo be talike fe mina ko deme minu mbe takanyesha ma sede o jamana fe ani ka do wari bondo fe no yi ka do BIDC ani bewade ko olu fana be glo ngolo kuma yusu communique munjira ku bitanye ni nyangili ka jira ka fo ko nyangili kabi ulu ba bulu da wati mina ka be do bala kabo wati wako abeto sena ko nyangili kuratna faraka kwe ko wako nyangili fana tna wuli ni awma anga keta o ka dobo ola ko fanga shoni jito jigi anga jeni ka do wati ye wati mini franje fanga beke okono ko wati buluda kalaba ga kalata wati ko lufo jebike ni minyi ka do olufu na fe ko fona anyo bara buluda tuma mi ko nyangili numbi wuli doni ko fe mi sebe kunje sebe nununye ko jere kunje sebe aye fe mi fo yuso obetalike fe jumenga ko okmana minyi ka do ka fo ningoye ko gwele ya ki ka do ka fo ko obedo fara oka ayo ko minyi ka do mali re ko abole do adabulu la atayere bulu ko mali to mana wada bulola ika do sigi nyon jamana no yanga ika do farafina bangun towi kulu bela jile na famu okonga ko minya onga franje fangaye ko debi ko bara uke kulu be ka wulika joke okulu bina munde kesisa ku be kulu do black na no e wulo musirta ba kulu ye ko olu bina ika do ka fola ko shilike ko force da entente force entente cede yawo kulu bo black na alaka tu ka black na kana nimi ta dinfa ka black na lache amana abina antanti ke yoro mina boko aw ya ga datugo aw be ma blaka na chugodi aw nga dai law ya wala am plaisir nunu ni sakaba nu bebo an journalist ya la ilaha illa ubna fam ko kafini do lula ati so makoi an chogor ma ba njo ku utindi makata kaso ga antake do antake do ani salbu ani manaje salbu ndo chama jigi okma hizu mi ye ga do baru siribewu basite ambe sura kamale jalagi jama mi biya dabola fa bolulaw ogwala ku na force anantati blakana sede o togola ko oluna ikado u jojo se beka ku na sigini fe be faraye okumana ko minye ikado ka fo ni ngomi mvleni ku ka conference mi ngara farafina a to inve no ikado ka fo kulube la nyinige ko Union Africaine ko fana ka fara oluka ani ikado Nations Unies ko fana ka fara oluka ko kan ni nyangili ko ka to gulogiriya malika ko yasa absega wale ya ko chenyina chugomina oluma famu bega to fagele fego abana bekunge nati kilihi abana ogwana kuka ulu deme ko sabu ko aunga franje fonga ko ulu desele do ko ga wati fogo kalabita wati mina uye munde farau ka ikado nyangilinga ko mali gure na mami mbe franje fonga ni wati na ko ulu ko nimbe ka ikado fereutige ko ga dabalutige ko ka ikado kalata ko kotoro mabo ko minye ikado ka fo ko aunye ikado ewele blama ufana ma ko elakana tigila mawye kenyira yo ko ulu ye mercenaire uye ko kana ande manga jamana basigili kola ko fona bina ke fiye bade farafina bangunga ko sabu kulu bina farafina klebe fe jamana to bela jile ku bino bela jile halaki ko min yi ka do kanga ma nyema ko olu yo fare minda ko ni ikado kitabulu tibe ko nga kanga franje fanga ko obi ko bara udeke o kuma ko de ya to ko bela jile jole do jose ngele nga kuti katanye ko bebe point morla aunga jamana kono
yusu fe mi ka do ko be korode sede o ma nyemao temenena ko ikaro ka fo uye wuli ka jodo uke ka nyangilu taka awon segere o ko lukla ka kolosilike o nyangilu ko ma to chuko shila awon ma nyema ku kono jeya kala ta ko nasra fe ko sabu ka kunjira la ko kala bitaka beni fevrier kalo kile mugani wolon flanye ba flani mugani fla sana ina fo sigika kuma uyo ofana fo chuko mina o ko de fona dantigera sede o ma nyema uye mi septembre kalo o kletani duru ba flani mugani kile sana o ko anga sharti mi fana be ko sharti de transition ko fana ya yamario ko kala gata watu la ko nga ka nga ma nyema obeka kalata ko mono bo ko ngani ya mimbe oluma ko mi ye franje fanga ye ku be feka ikado ka fo kalata ko mono bo yasa ulu ero ka fanga mara o wati kundala kono o ku dunte fe ku kono je ka bara buluda lenge mi mina ni kalata ye ko wati ere mabuluda o ko sedeo inafu luka la nyini a fo chugo mina o ko mi nye kado sedeo anaji ngoma nyogo ko mi nye kado jamana ere deme ba jekuluwe ko be kun labenedo malika fodoro ka ambe kalata ke kulu tuma on de ma atabulu bela jelena o ko sebe munu vleni ko oyuka ikado jere kunje sebenye o ko on yere fana ga do kerano assise nationale ko kunje sebe mi mboro kono kulu ya do ko ode niye ko kuma ko barama ke ola mi mbe furanje fanga awati buluda inafulu ya la nyini chugo mina o ko mali furanje fanga ko abeka mono bo mi nye kado manyema uye sede o manyema ko lu ye jatemine fana ke ko ma chama mbe inafo fere to na ko olu mfana mata ikado aunga assise nationale na kulu se maye ola o ko sebe mi ntara du ulu makabe ni desamukaro klebisa bani kele ba fulani mugani kele sana ikado ka fo ko oye manyema uye furanje fanga manyema u ko lu yo minchi ikado sede o ma ko olu kasika kuma yerebe odeka ko ubefe mi ngovo ko olu anga manyema uko ko kala ko kala be umbeke ka kala ta anyema ko bisonga keka beni ikado desamuru kalo laba ba fulani mugani worosa ko ba jira ka fo ko nga franje fanga ko awnye ikado sanduru wala ma san woro nikla ko awnyo fara oka ikado ni mono boye o kuma ko femi uka kunje sebe akara o kuma na uyeni mbera jele ne tasa ko do jatola ka soro ka nyangilu taka awn segere o kulu nyeba la sere o ma nyema kote ko awn tiga wati shi boloda amna anga kala taka beni wati miye o kuma na ko ani ikado kala taka ke ko no yala ani jele yala ko gouvernement mi be bino e wulu masiri tabawye ko olu ko mbe ko ute sharia kono ko nga ko olu de be fe ka transition mono bo no e franje fagai ko ka mali de unta corona no e otaji ko sanduru ko ka mali de unkuro olu na onyininga otu nyesra laire unna na onyininga ni corona mbe na mo luka mumbala me nye kuma do be ameni bela anga politician do be mununga me ku ke fanga sina transition na ngunu kauna de ko lu lettre ci kata sedawo ma ko parti politique ko 70 parti politique ani association kemeniko ko lu ma jena kele nye adop me journal ko no were ko plainte ko borola ko 23 millions d'euros ko taraka de anga parti politique munun ko adame fanga ko labi fo kera so were Amadou Koita ere ko fembokum ko tradi ko abtano justice la ko alay bokum ko ngalon taraka dawla basite anye bisoro ningoi ate dawa doka lebuko kana siga ngone nyebo de la malubi stige me munu ngone ni ngoi nge kata dawla bedonendo yusu asa asibundunga election organisée uka ato anu oluma olutike foye mali kono ble adiya bane ubuka sira kasola done nyo bido kasola ode do awoke kanasiga ni bido kasola kilingile ni alaka je kanasiga hali president bembe ki kwada malika ilafia labi segu chegoro baw ni doni baw ni ka dola dala kundigu uye danga do alo dongo ikoro danga imbimine de wallahi danga ya rabbi alaka be wuli ni bela kilingile mama be mali jugara alaka aminuka mama ko ni be kete fa on ga fien bo dasoro alaka tasmo wuli la kle gandre fe fa ba kana soro ala abana ni alaka je ndesani note mashiti faso la bla ni maldente ma ye jiye jamana shila wallahi Allah yire kun kile soro kama ani ndugo baju kama malde de ba faso wentere ka fa a balema ko wentere ka lebu malde de boke wa buruburu ni so sigi buruburu ni no moro ni mere ne dabaliba isa kawji me kuma min fofola katla ko yebi ko ni mado butu sigi olu mo fona bi je nai yuso anga sebe ko kuma fo anga sebe kuma fo
n'ambanga sebe ko kuma wala de ma do be kanu fo abe ma de galabu abe ya fama abe ma ni fi de galabu ya fama ndatefla nya fara nga ko mangele o ngona yusu ko ba jira ko nga franje fanga ma ko be fe ga jamana de unta corona ko otaji sanduru kono o kuma ko min yi ka do ko amana boda oda fe ko min yi ka do sede o ma nyema wiye ko olu ba jira on ga fanga franje fanga maula ko anga ika do wuli jona ko ka ika do fere ni dabalu tige ka wati boloda wati mi misika kalata ke anogo num fe jona yasa ika do jamana akasigi hage ukono min yi ka do ma nyema u munu bi sharia kono olu ka sigi kalakata franje fanga mawo olu ka ika do uga walauta ninga kalata ka di ika do mawu mamunu sigira jamana de olu ka ika do munanvan konnala o ma nyema u ko uba nyine an fe kanga wati kura buluda min bi be ambela jilema olu ni an sede yawo ma nyema ni mali min bi be ambema anga abara uke okonnala kalaukata o kuma ko ni anyo wati kerengene buluda olu ere ka fa mu ka foko bi be ko nyangili numbe wuli ko yela ko ni naka achugo yewa yakuba dumbia ale ka nobla sibe ni an nya sama ka boni ka sedero no ko ga bidon boli do wasolo muro ami sebenda sebe min namata oti dore muro oyele kombai le komba awakado kabini wati mina ni risin nana minye munumbe ka fonu be ka anga wul masri tabaw kala ni gulajo o te formateur yewa muro awakado bambanchu ulu kelelika muro awakado ningo ni gemega garagachi chamana muro awakado minye nyerela ikado anga arme fana madore kede utara kata awakado nunu sigi tombaktu minye ka kansi ka foko awanunu ngo ni mina keso buye minye anga wul masri tabaw awakado ko lukala ni gujo muro kabno de kerasa minye awakado faransi ani minisma oluka avion woni meturu la ni fa bela jelela alaba minye irichu oluka nanzara munu irichu munu mbea ikado ani ango wolbasir tabaw ya jiraka fo minye awakado armée française ikado awamno oluko mbe fanako kolubna bambanchi kele no barkani ikado awaminye oluko ngba ka laje kuden awakado katemanuka avion yi katalla je ko bita base kono nana amanya minye awekado pucheninga mogo uluko ni wele kangar dawi ananga manyemo kan tefe guka panguru ya anga ulu masiru jabala kuna nine dosao ukapanguru ambe pansebe ira nyona jinso sigila si memi fina ku kana panga an jabala kuna bli risu tare ya korobo ambe bogodo do risu tale we ye communication benyetunu nanzara farantaula Mali yɛrɛ communication de tunnen don tomotu dɔrɔn tɛ dɛ Mali communication de tigɛr'u la pewu anw bɛ baara kɛ ni irisiw ka satellite ye sisan u tɛ foyi sɔrɔ k'a dɔn olu de tun b'anw ka jabalaw kofɔ bamanciw ye u b'an ka wolomasiri tabaw taasira kofɔ u b'u ka minɛ hakɛ min b'u bolo ani jama min bɛ se k'u kunbɛn k'u lajaba u b'olu de labɛn sanga ni waati kunnafoni k'o de bɛ cunjun anw kan t'a bɔ fa dɔn ja jɛɲɔgɔnjugu de b'u la jɛɲɔgɔnjugu wa o de tigɛra wallahi ka b'o tigɛra o de kɛra fa yɛrɛ wulilen ka u kunna ɲimi bɛɛ wuli an ka taa moro mi awakado maamunu be no e anga wolomasiri tabaw ani risuka wolomasiri tabaw olu kɔni nanzaro ka fu ɲɛna u ka kɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen la tɛmɛtɛmɛli ani ka dɔ minisma ani ka dɔ force barkan u bi ka jateminɛ minnu kɛ ni ka tɛmɛtɛmɛ u ka kan sanfɛ ku dabila ko n'u ma dabila ko bɔnɛ ka sanni ka b'u ɲɛna moro awakado ni wuli ka jɔ kabini waati min na faransi n'olu ye tɔgɔ tiɲɛ ta k'an sɛgɛrɛ k'a jira k'a fɔ min Wagner ko be Mali kono ma chama be jamana chama be ani ka do anga farafina jamana do olu ko ngame ku dine tige Mali la o yu kunwe wa dakun be bela kelengele ni ala sonama ni on tare sira ni ala ka je Niger ko ni president ki akada ani Burkina president dabu ye sunatu ye ala ka on tay ya rabbi anga seku la dro o be yer kata ka ko luga Clef Lina, umatam bogo do Alassane Taulawa. Awo. Umununu to bogo do koro wari sura sula. Baby tasoro. Ani bene. Ni alaka je baby tasoro. Abana. Beki la bende. Ni alaka je. Amba baro boy alaka alakale shida mo farafina beba tasoro ninkola. Abana. Amu gwenga fluka on. Anga nuto ide angu gwenga bo ambara uta yoro do lawo. Acticameroon.com. Oluka kuna fonindo. Anya bo le komba kono baby tasoro ni Alassane ngokulu la benendo nous sommes sérieusement frères nous avons
utara bogo do aka soro rasu la odo abenala na kirachi ko do wari tadamne ne wa Senegal ki labende abana awo ku labe fen bika foko mali jatige wala ke batigi la mata shito ni alaka je ni amanu ga cien segana ma alaka chokorba inda araka adalondo ama kungorota ni juguma wala ma kungorota ni juguma ko nawmana Allahu akbar an kelenga kelentere fade njugu yare taraka mali sigara be ci beda ko kelengele iko go yodde ndesani sigi nyon jamana nunu an mani be ko awo o anyi jate do yesa ngani alaka je ni bebe tema am glaka nyon soro farafina bangunka ya ay sigi njugo ndamana doronde de an anga jamana de munu me akolu mali yere kanulu do jatela sa olu de fana kembe kata mali fere juguma ko fanga sena atonde ko politique mo olu e fanga bara usira ka munge sena to yere be transition na wa jago ya sena to ayu tuisa yusu ngo ne ma fe ngo bebi bedo ambe nye bebela wa abana etigara kuma ina ni bebi teme wallahi ni bebi teme association do de amgla ka nyoye ani note flauga ketu afla jonderia nuncha masikira ya anyu fara chugo u fara la nyon libu fara ni nyonga gluki farau ani nyon tulu fara la ani ika do gundo warakala anya ye yawo isaka bakoko koro awo nguga hagetu ngonya kala samula kabako aga hagetu ale ti joye kwa ale fla horo e ngo fla jonderia kika flow tu ngwanyu tu Yesu kuna funa ambete na nouvelle horizon ba leta ni nouvelle horizon tasa mafie ngo mabutala ala batala malinye ma fara butala minye sorasi cheta e ka bulo daledu ala kake sorasi cheta krengrene spécial ko sorasi cheta krengrene o bulo daledu nga nyeshine ndo jamana yoro minu ma krengrene yala munu sagoba kula ko sebe o jamana chamanche ani ikado koro marabulu saheli bulu oludo sorasi nangenu merci merci baby ka feret ke ni ala sonama malijo angana sira wallahi angana sira foite ala tako wallahi ni ala che Yusuf foite ala tako CEDEAO wo Union africaine wo Nations Unies wo Union européenne wo Union américaine wo ni belaje sabato joni jurumunto abebisa wallahi ala ti sate ati bada ati sunati jingo wa nyebe malila agaraga ko la nyina ne do ango de wallahi amanyina ini mau chechie kuma garante ba to ni fana bi sebekewo ini mau chechie kuma odi ni ala jakuma abana kana siga kuma ina desane malide kana sira Yusu ko kuma sura si cheta ko anga jamana manye mabau wulo masiri tawa ka nyema ya so mimbe no yuka ikado lakana ni ikado keleche fare ngoro uluka manye mae Yusu ko kuma na ko ubefega ferene de balutige chugo mina anga lakana bali amse ka anko ati shida laka golonga bwanda la chugo mina ko kuma na ko barado bolo daledo ulika jo ka ikado sura si cheta kerengera nenge sura si cheta kerengera nemi ni funangani wone abna ya maria ka nyeshi uluma munumbe jamana achamanje barabulu ni saheli bulu fe no koro marabulu Yusu ikado ka fo ko kumana wati jumena au mbina fiye boda suro ko kumana ko fe mi ikado ni sebenye toguna atraure ale ni fasiri ikado nouvelle horizon kono bi ayajira ka fo ko mi ikado wulika joye ko o mi ngelero ga nyesha nga jamana manno ye kele jagwele kanu sugolo aundala kabi ba fulani tani fulasa o jage kele mi nyinna kana sugolo mali dala ka sura ama nyini Yusu ko akara maufe ikado ka fo uti malo uti same uti sira ala nye hinetula makaritula kana yuninda aundala ka auninda dingani dala mali manyema uye ikadu sigi ku hakli jagabo ko bino fanga fara nyonga ka fereni debalu tige chuko mina amsega yere kuma bo bara ubuloda ka nyeshi jatige wale ke batigila ma okele likoma kele mini ikado ka fo akot mena sinasa faso ere ya sigo da maida chamange minye ikado ko chamangera ka bara chamanguloda fere chamantigera anande me baufe minye ikado wulu masita ba kuluwera ubora dunau kana fara aunga onata be shedama bojila nyema soro kola fe mi ikado ka fo naumbe anvea olu chamantura ulu masiri taba utura chuko misiwili uturati nimbe jatige wale ke batigila ma uka kuyi ko ni chama binani ngoi na kuyi juli chama mbona ni ngoi na kuyi malu jura to dama mimbe no ma abana ne unye ka sabu bo ni ngoi na ko chara sa kuyi Yusu ko mana kuyi kala turu fe mi wanaka oye bolo mine munu nchiena ani na fulo ma fe munu ere chiena adama de umbulo ka sabu ge
jatige wala ke batigila maw ye a ko nin bela jile temana hage kansa o ko tiedo a chama ko ni blala shula ma nyema chama ulu tege kere ukuye o ko minye ikado ka fo ko ananje ba jekulu munun nana ko am bela jile anjoro fa ko la kuyi ga na tabe minye ikado jatige wala kele au nga jamana bangunga ani farafina bangunga e ko sira to ka jali bi ko ka ko mabade abana chama ngera nga to babide ndesani o kuma na yusu minye toguna atraure aka fola nouvelle horizon kono a ko kiado ka fo ko ya safere ni dabali katige okola kanilla ni gele ya nguli ka bo aunga kaunga manyema uye ikado ni hakilina inta ka ikado sinzi feminga o de ka wulo masita ba kura chamanta funangeni jolew munum bete keye kakla ka mine ani ikado bara tabolo nyuma ko sabati anga wulo masita ba uye kata fe ko o de bisega aumbo ni gele ya ingonnala kado hukumu konnala ikado uye wuli ka joni chesiri uke lakana bisega ke chugo mina kasabu ke lakana balia anyo de bika nya kata fe mana ni hakilina intara ni ga kuna funi boka bi ka beni juma do janvier kalo kle wolom la ba flani mugani fla saina mi nye chef d'état major général des armées ale ya jira ka foko ni wuli ka jo mi mina ke ka mauta ikado ka fo sorasi chetala ko cheta kerengerene do koi cheta kerengerene mindo akoni bi nye shi chamanje marabulo funangenu ani ikado sahili bulo no ikoro marabulo funangenu ye ko obeto sena ikado akuka abina to sena sa fukata se février kalo o kle muga ani shegima ba flani mugani fla sana. Merci. Kunya bisoro ni alaka jey wallahi ulu bi yoro ndo Allah akbar umabuewa ukata mogo ta Tombouctou nuni gawunu Kidalu la iba fo kini fasiri ke ba kumana abana o kumana ko min ko imbe fe min jira ni ba jira ka fo ka ngama nyema munu be bu ko akli ferene do wakli ka bo sebe nya jira ka fo ko cheta be nyeshi yoro mima o funa ngenu ikado ka fo ko olu de bu sigi yoro don ubu kata bulu don ay wako ni mbe kunye jumenye minye ikado lakana balia danga kari ola ani marama fe be fulufulu mina mani vunu nyonche ka surate sharia kono ka ngari ola anika ikado anga ikado manifun ka kelenya ka do dakele fe ka bo dakele fe ka dana sabati ikado jamana de oni nyonje ko ni fana bina ke o sababu nyuma doye yusu ko ka ko na fa beni na ka aprepare latige mawye ko funa ngeni munu minata ikado ka fo ko ubina ikado ujo ikado ka fo wulo masita ba ya jose de ka munu yere be ka ba ni mbara mafe bolu bulo ka soro wulo masita ba ute ani kulu yere la kana kulu munu be no yere kuma bo kulu ye abinyeshi nunu de masabu be marama fe doka ba afla bala dogono bala tamashaki bala maraka bala bama kulu marama fe tigi be bala kwa ay mama nunu veve na yu ulu ya kanu u bela jele be do lo masita ba yala abedda mene munu shiye santani shegi soro katabla sambisa bala. Merci. Oche. Allah. Ni ngana msenu fana nyin to eche. Ukana na yamba velana. Ai na jona. Ye chamambe ambu bedi. Lolo madi baten nuni. Tabe na la che. Amadou Jaranu. Ali nu be ke reporter de guerre. Ali nu be ke reporter de conflit ye cho. Ubitari. Wala yusu. Fe mi egaro ka fo ko mi ye zambi décembre kalo klebi sabani kele ba flani mugani kele sana ko ni sebe abora ka biniga kuna fone ko chere ka jense ka tafa bela jelefe okunna be mauma sebela mauma be fega ke wolo masiri tabaye ye kulu mara mafentigi ye funange gwanza eti wo bara bibulu barati bulu na yija kana wolo masiri tabayala ko dalele ni de nga abedamne abinyeshi munu ma chamanje marabulu anisa ile bulu no koro marabulu ye o funange nu ko do prepare latigele ya yusu kumana ko ibise kana ni sebe minye o de ka do ya se kata wolo masiri tabayala o kumana ko ibe sebe ninge o ila nyini ye no yi ka do demand manuscrit ibo ke ka nyeshi ikado chef d'état major général des armées ma ani ikado ika wolo sebe o copie clé o mana boy mali denya buguna tiga sebe no certificat nationalité ibina no yi ani ikado kungulo photo kungulo ja no carte photo yi o nani o bela jile ka ke couleur maye abala sosolito lo ambora nyon fe noir blanc de ngona yusu fe mi ikado ni recruitment special mi na bina ke ka be ke kanye shanga wulo masi tabauma koro marabulo ni chamanje marabulo o funanga no olu bora la sa ikado ka fo be bi tasoro konga ko krengere ni yala ku yakla ikado sigiro ma uya befo mi mako secteur segu secteur o be yoro munu ikado abinyeshi oro munu ma segu dugu kono na jabali ikado
jonjori ani masina tenenkun tomiya sai ani ikado timisa jafara be o fana mana boye min ye seware o be ikado talikero jumenga seware dugu kono na funangenu banyangara koro jene duwanza kona ani sufurulai o fana o bɛɛ bɛ se ka o a ɲɛsinnen don olu de bɛɛ lajɛlen ma ko n'i y'o bɔ yen sa an yɛrɛ ka dugu n'o ye Kati ye i k'a dɔn k'a fɔ ko Nara ni Gire o fana kɛnɛ ko olu yamaruyalen don a la Yusu ni Kati bɔra yen n'an taara Gawo i b'a ye k'a fɔ Gawo dugu kɔnɔna Menaka Ansongo k'o fana ye secteur dɔ ye o fana kɛnɛ ko olu fana jatilen don a la an bɛ taa Kayi marabolo kɔnɔ k'o bɛ ɲɛsin diɲɛ ma dɔrɔn de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la o kumana Yusu ko ni cɛta min filɛ nin ye ko recrutement spécial ni k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛna kɛ sababu ye lakanabaliya gɛlɛya min bɛ anw ka jamana kɔnɔ yan kabi san caman ni ɲɛ ma se ka sɔrɔ o la maa wɛrɛw fɛ an yɛrɛ na ɲɛ sɔrɔ a la ten sa min ye Toguna A Traoré ale ka nɔbila sɛbɛn na an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ o ka bidon boli don amina ya rabbi ala ka fɛɛrɛw bɛɛ sabati ala ka fɛɛrɛw bɛɛ sabati jugulamaw k'a ci u da ko ngɔyɔden ala k'u lebu jira diɲɛna seere kana k'u la k'u malo tilegan dere filɛ tigi kana k'u la ya rabbi ala k'o k'a ka alaya jati kama anw ka misikine duwawu da minɛ b'a ye ala ye ala kulusikolontigiw ka kuma fila an y'a ta k'a d'i ma a b'a bolo o tuma an ka taa sugu la min ye groupe commercial Ablaye Mayiga k'a fɔ a n'a furumuso madame Mayiga madame Diallo o tuma an b'u fo k'u wale inshallah an bɛ taa sugu la Asa Sumano i m'a fɔ i bɛ taa Kati dɛ en tout cas ko mɔgɔ ka ɲi faso la en tout cas mɔgɔ ka k'i faso kɔni dɛmɛ en tout cas mɔgɔ ka k'i faso kɔni kɔkɔrɔma don wallahi bon ça fait nin ye n dɔgɔkɛ ka kotontala kumakan ye vieux Pathé Diallo vieux ka kotontala Asa Sumano ça fait so vieux taara Portugal k'a to mais a y'a sɔrɔ a y'a bloqué a ko n'i jara b'i sɔrɔ k'i bloqué hakɛ to bɛ kuma kɛrɛfɛ a vieux bloqué a ko k'a taara Portugal ko k'ale to dɔgɔkɛ ka kotontala don ka Sumano Vieux Pathé Diallo ko mɔgɔ ka ɲi faso la wallahi mɔgɔ ka ɲi faso la nka hali ni minnu t'u faso la u ka ŋaniya ɲuman ta k'u faso sɛgɛrɛ minnu yɛrɛ bɛ faso kɔnɔ ni ŋaniya juguya b'u ma k'u faso sɛgɛrɛ k'u k'a bila yan n'u malo don ka se ala k'an kunna ja amin moro an bɛ indicateur de nouveau ta a ta dɛ moro ne du wolo ko manga dugula kɔrɔ min ye du kɛmɛ an tɛnɛmuso bɛ yen dɛ tɛnɛn sanogo bɛ dugura kɔrɔ ye madame Damele u kana mɔgɔ ka wɔyɔ kana s'a ma dɛ maa wa sanogo ko don ntɛnɛmuso bɛ yen ntɛnɛmuso a to a ma ko don dɛ ntɛnɛmuso to a ma ale n'a cɛ Sumi olu bɛ dugura kɔrɔ ye dugura kɔrɔ moro aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko du kɛmɛ bɛ yen olu kɔni ni kɔlɔsi ma kɛ e ko tɛna gɛlɛya sɔrɔ wa k'a sɔrɔ kɛ mun ye i ka dɔn maa dɔ bɛ yen ko Umaru Baba Kane moro ale min ni aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a taara ka taa terrain dɔw aw ka dɔn yɔrɔ dɔw jateminɛ nin yɔrɔ ninnu jɔlen a dɔw jɔ bɛ san 10 bɔ dɔw bɛ san 15 bɔ maa kɔni ma t'u tɔɔrɔ nka maaw bɛ bɔ min galama min ye aw ka dɔn maa dɔ ye Fuseni Kɔnɛ ale ka fɔ la n'o ye jɛkulu min bɛ o maa ɲɛma moro ma ka kɛ hakɛti la waati cogo do koyi jakulu min bɛ o maa ɲɛma moro aw k'a dɔn n'o ye Fuseni Kɔnɛ ale bɛ ɲɛfɔli kɛ i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la dugutigi yɛrɛ aw k'a dɔn o dɔn ko tɛ nin ko in na min ye aw k'a dɔn nin ye forotigi dɔ ye n'o ye Sumala Jara aw yɛrɛ k'a dɔn Dugulakɔrɔ village moro o ni yɔrɔ in filɛ nin ye a morcelé la ni k'a di maaw kɔni y'a san nka a bɛna taa aw k'a dɔn min ye maa dɔ ye n'o ye aw k'a dɔn maa min n'u b'a wele ko Umaru Baba Kane ale yɛrɛ kun ye aw k'a dɔn conseil secrétaire général min ye aw k'a dɔn commune 1 mairie district de Bamako a tun bɛ yen wa a tun bɛ yen o mun y'ale se dugura kɔrɔ ɲininkali gɛlɛn tɛ commune 1 fɛ koyi ɲininkali gɛlɛn moro min ye aw k'a dɔn dugutigi min bɛ yen dugutigi ye aw k'a dɔn o y'a jira k'a fɔ ko nin yɔrɔ in ye aw k'a dɔn Umaru Baba Kane ta ye k'ale kɔni dɔnfɛn bɛ min na ko maa min kun ta ye aw k'a dɔn foro in ye o kɔni k'a ntanyana aw k'a dɔn olu ma tigi fila dɔn a la dɛ minnu kɔni y'a san i k'a dɔn ni ale yɛrɛ kelen don i k'a dɔn olu de k'an ka tɛmɛ n'u ka ko ye nka moro san 2021 min ye aw k'a dɔn ni maa kofɔlen ninnu i k'a dɔn aw min ye u ye aw
ma wele no ye awakado Umaru Baba Kane ka wele ikado tribunal la u tara kirike muro ni sebiya manogo ni seti amanogo kirina buruburu u tara kirike ikado awaminyo uye ni du kemetige no muro uye awakado jalagita ko lu segere muro no boray uye apelike uvena jalagita ko lu segere to ngamuro abenata nunungo ngo kubetani akoye kursi premna ugatanai uye apelike san juli ma do kana so ngara jona fe fo u ganya nyini de abana dugu tuki kuturu be kanga dugu do o ife min fo abete moka ati temoka nga benata jamana na makiru tiga ka kle akololo ka jugunde amainde nunu be hagede nde mato fuseni ngone muro awakado no kolativu moka ma nyama muro ale koni ya jira ka afoko awa document belajele bolu bolo sebe o sebendo be ya maria ke mi permis bolu bolo ika sojo muro ikado awa minye uka lettre bu bolo uka sojo ko yal makoni ma kuntado ko muna awakado awa minye meri mawye eno ye awakado communist meri mawye ikado awa minye olu meseka sebendo ma yal ma nikati dode ko muna olu meseka sebendo ma wa Moroko lugun se ka seben di chukochila ko ningo mi flene Moroko awekado afara Umaru Baba Kane kwa ka awekado maujira munu nyete moyi Moroko jaja feve fora ni awekado lu se ka tanyi ngali kola ulu besara sere besara e mabtulu nyini ga kiyama abala jom to interview ke muro fuseni ngone ale ya jira ka fo awa minye nyere la muro ko ngoye awakado ale oluye mami bla unyema no okata awakado minye chenga tap mana e muro ka ofara kuma yele made o tara kata fara chenga ala ni awa minye war ko natafe wo ngwini nywana dike ndew na segufuna sumunu nu katu ka chogoroba fure ka galo da fure la ka anulu jera ko ma fu chogoroba be chenso ala abenala che ni mana ningara segu ndew nay sumunu lagaw ko ni Allah akbar dugu kolo ko re di manyana bo malle non no ma fe abe fende moro mi dugu la koro koye ikado amamunu be olu ko ngo kolu ta dabla mi bintika ko lu ma chuko shila moro do re ka so be unu ka demba bele jele uile mara do bi sandamba do bi santa ani duruwo na fra ko lu ka so bele jele chi wa ko awakado ko mamunu be unu ka so debura jo ko lu be kana ni million nani ko bakale be soro ka terrain tubulu ote sokura jo ware tu yani go dale mai tita teren sayire abana kuma ale ye adama gore ne reba makoya de moro mi awakado nyere la mi ye jaja awakado operateur économique do wode dugule men ngoy ngofe mi awakado akatere mine olula dro mi ye awakado ka alate malema ale ba bele jele chikaboy ninga awakado aka ayresa goda so oluti fa dugulu la de wa soro de be nyine ni jugu yo lubulu ko ni jamana nyamaw nu ma laje mi awakado ka dugolo ko naje muro ikadda uka laje na fura ka dukeme ko lu bako flikana tanjola muro katinya chugo chila ado kera nyere masoro la folo affaire à suivre ko ko be cour suprême ga bloka ado kera ya nyema soro la ulu be nyani maguru ni nyetere kela ani manyuma kula wuza dore da wolo ka blanda la tuguni wallahi muro ala ko nyana bore malla fanda sale do ko fanda ko ala kinana go ala ganni de be fanda na no ta farku hakli ni tashi ni miri be sale do wallahi jigitige ala hinana yusu kado ala bna hine fanda una okuma serelo kaba atoman jamble ende pana ni ale kono kuma ye masire jopo ale fona tara na nye yoro jumena jatige wale ke ba tigila mau kembe kam bugo do nyona mafi ngo se ku chokoro ba ka do bi jabi wa doni karabo ko kembe ka usaraka ubebe nyo saraka ya ubebe nyo antachia wa makroni wa francis ka tasuma shika dali tige ale de sababu la faransi president na ke musoyi go uba shika dali tige fa ba fi abana ni ala sonama ala ka kalishi dama okbana mi ye karo ka fo ko jabi min sorola jetge wala ke ba tigla mo reka kelela e ka kulu ga green ko sebe wero ye fasa ba nyonyena ama do nyini jama fe
ko maa min sara i k'a dɔn EIGS ka fan fɛ o kumana Yusu ko ani maa bananenw ko 12 bɔ ɲɔgɔn kɔ olu kɔni taara sura bananen fana ka ca koyi Masiri Jɔbu ka fɔ la a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko nin min filɛ nin ye ko nin ko bɛɛ lajɛlen ko nin kulu fila n'o y'i k'a dɔn k'a fɔ EIGS ale ni GSIM ye k'u ka tarabasoli ɲɔgɔn na ko tiga ma don a n'a la koyi ko ninnu ka kɛlɛ kun ko bɛɛ b'a dɔn i k'a dɔn sɔrɔ nafa kɛlɛ don Yusu k'u ka nin kɛlɛ in i b'a ye k'a fɔ ko GSIM maaw k'olu de ye sebaaya sɔrɔ i k'a dɔn jɛkulu tɔ kelen kan n'o bɛɛ jatigɛwale kɛbaakulu ye o kumana ko nin bɛɛ daminɛna jumɛn na ko min ye EIGS maaw ye n'o ye i k'a dɔn n'olu ye i k'a dɔn olu ye kɛlɛ wuli k'a ɲɛsin GSIM maaw ma olu bɛɛ la ye kulu minnu ye jatigɛwale kulu ye ayiwa k'a kɛra dugu jumɛn na sigida min bɛ yen n'o ye i k'a dɔn Doho ye ale ni i k'a dɔn Intayi Karen ko nin kɛlɛ ninnu kɛra ye de o bɛɛ bɛ commune jumɛn fɛ o ye Intilité o commune ye a bɛ i k'a dɔn Guruma kɔnɔna la fɛn min ye Gawo marabolo o kɔnɔna la fɛn min ye Yusu k'u ka tarabasoli ɲɔgɔn na ko a kɔni kɛra i k'a dɔn kɛlɛ dantɛmɛ ye kɛlɛ juguba u yɛrɛ damaw ye fasa ba ɲɔgɔn ɲɛ na dɔw taara su la dɔw yɛrɛ banana o kumana nin kulu fila n'o ye GSIM ani i k'a dɔn EIGS i k'a dɔn k'a fɔ Yusu ko u ka kɛlɛ a dɔ la k'u bɛɛ bɛ yɛrɛ tɔnɔ o kɛlɛ de la ko min ye GSIM maaw ye k'olu y'a dato kulu dɔ in na ko ka tila ka kɛlɛcɛw bila su la ka maramafɛn caman minɛ ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn murufa la a bɛ fɔ min ma ko fusil i k'a dɔn fusil d'assaut type Kalashnikov minnu n'u y'o lakuraya tuguni n'o ye AKM ye ale ni moto olu caman moto 5 bɔ ɲɔgɔn kɔ k'u y'o minɛ ni maa ninnu kɔ ko ani fusil d'assaut wɛrɛ bɛ yen ko n'o ye i k'a dɔn siniwaw ka dilannen ye ko type 56 AK ani i k'a dɔn mitraillette type PKM i k'a dɔn ani ko GPMG ko nin bɛɛ lajɛlen n'a chargeur k'u y'olu minɛ kulu dɔ ninnu na o bɛɛ y'u kungo ye an ka sira t'o la Yusu k'u yɛrɛ dabaw ka tarabaso ɲɔgɔn na ale bɛ Ala k'a juguya ka taa fɛ ko ndamanda nɔfɛ kɛlɛ de don koyi ndamamɔgɔ min bɛ Intilité ko o de nɔfɛ kɛlɛ ye nin ye u bɛɛ bɛ fɛ ka o tigiya de ta ko jango i k'a dɔn k'a fɔ maliden caman bɛ baara la ye ani i k'a dɔn dunan wɛrɛw fana nalen don bɛɛ bɛ dugu jukɔrɔ nafolo bɔ la o yɔrɔ ninnu na ko jama girin bɛ yen kan wa kɛlɛ in k'a bɛɛ bɛ yen de nɔfɛ ko ni jɛkulu fila k'u bɛ Mali la a mɛnna nka u kuma ɲɔgɔn sɔrɔ ka tarabaso ɲɔgɔn na fo ka caman bila su la ta koyi k'u ka kɛlɛ tɛmɛnen ninnu kɛra k'a fanba kɛra Niger jamana la ani Burkina Faso jamana la ko nka u yɛrɛ damaw ni malidenw minnu bɛ yan n'o fana ye jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ye k'u olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko min kɛra i k'a dɔn janvier kalo tile 4 tɛmɛnen k'i b'a ye k'a fɔ yan'o cɛ ko fɛn min ye novembre kalo ye ko test k'u delila ka ɲɔgɔn porokoto ye fana nka o kɛlɛ ma juguya ka nin bɔ Gawo marabolo kɔnɔna la 2021 san na novembre kalo i b'a ye k'a fɔ ko u ye i k'a dɔn ɲɔgɔn tarabaso ye nɔ GSIM k'o ye sebaaya sɔrɔ i k'a dɔn kulu dɔ in kan o cogo kelen na i n'a fɔ sen ta kɛra cogo min na o kumana Yusu ko u ka i k'a dɔn se ɲɔgɔn ma ko ni kulu fila bɛɛ bɛ anw ka jamana kɔnɔ yan kabi 2019 san na k'u k'a dɔn ɲɔgɔn tarabaso 2019 2020 ani 2021 san na ko u ye ɲɔgɔn tarabaso nin bɛɛ lajɛlen na wa a bɛɛ de ye jɔsen ɲuman ɲini ye ko ninnu ka kɛlɛ wa a bɛɛ kulu maramafɛntigiw ye jatigɛwale kɛbaa tigilamaw don o kumana ko min ye k'a dɔn ko hali n'a y'a sɔrɔ u ka kulu caman jɛnsɛnna u ka ɲɛmaa caman olu taara su la ko k'a sabu kɛ anw n'an dɛmɛbaajɛkulu minnu k'u ye wuli ka jɔ kɛ Faransi wolomasiri tabaw yɛrɛ ko k'olu ye caman bila su la n'o ko ye tiɲɛ ye o kumana Yusu ko o y'u bɔgɔ fiɲɛ ya nka a ma to k'u ka daga jigin dɛ k'u ma kɛlɛ jigin so cogo si la jango kura bɛ anw ka ko la nin waati in na ko diɲɛ bɛɛ da bɛn b'a ma ko Rusiw ka i k'a dɔn kɛlɛcɛ min b'anw fɛ yan ko Wagner a kelen tɛna kɛ ka ninnu fana b'o dabolo la wa k'u bɛɛ bɛ jɔsen ɲini na yanni Wagner ka bogo don u la o kumana Yusu ko Rusiw ka wolomasiri tabaa minnu bɛ yan ko hali n'a y'a sɔrɔ an ka jamana maa ɲɛmaaw y'a fɔ k'a jɛya ko mercenaires tɛ ko degeli karamɔgɔw don ko diɲɛmaa ma jɛ n'o ye koyi ko hali jatigɛ kabakulu ninnu ko u ma sɔn k'a fɔ ko Rusiw ko Wagner tɛ yan koyi ko jango k'a fɔra ko Rusiw k'olu taara Jabala minɛ min ye Tumutu i k'a dɔn wolomasiri tabaw Jabala min bɛ yen ni Faransi jamana y'o lasegin anw ma kɔsadanin na k'a jirala k'a fɔ ko Rusiw dasilen bɛ yen k'o kɛn bɛ bɛɛ lajɛlen kamana gango ye k'a kɛlen don nanzaraw kamana gango ye cogo min kulu maramafɛntigiw fana jɔrɔlen don o cogo kelen na Yusu h'a ka ja min ye i k'a dɔn hali minnu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na bɛnkan sɛbɛn min k'o kɛra Alger k'olu fana haminen dɔ ba de don bi ko k'a sabu kɛ mun ye o bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ san 7 in de a ma se ka don ba la o kumana k'olu fana jɔrɔlen don ko nin bɛn'o tɔ yɛrɛ ban pewu k'o tɛna don ba la bilen o kumana Yusu ko kabi juin kalo 2015 sa fɔ bi ɲɛma sɔrɔ o ko la Masire Jɔb ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ indépendant kɔnɔ o ka bidon boli don Yusu i bɛ ka n'an ka mɔgɔw de tile gan na
a bɛna san 7 fu wala san 7 mana kan fɔ ni yɛrɛ fɔ yɛrɛ yira olu de filɛ nin ye bi ani ɲɛkumunba ni bagabaga ka an joro ni ala cɛ wallahi ka tila ka na kɛ kulu ye bi k'u bɛ tila ka ni an joro tuguni ala tɛ sɔn o ma o an bɛ jɛ n'o ye mandenw kɛlen don ka ɲɔgɔn minɛ olu de taa na u ka taa ala k'an kun ja amin muru an bɛ indicateur ta awa tɛgɛrɛ fɔ dɛ wa tɛgɛrɛ fɔ renouveau kun hali bi tɛgɛrɛ fɔ renouveau min ye renouveau ye anw de b'a koba anw b'a hakilina sɔrɔ min ye hakilina ba min ye renouveau i k'a dɔn a baarakɛlaw olu kɔni ye hakilina sɔrɔ min ye a k'a dɔn ka fɔli hours a b'an ka dɔnkilidala denmisɛnninw a b'olu ko fɔ muru a k'a dɔn a bɛ tali kɛ min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la muru ne nisɔn n b'a fɔ sigei maa minnu ye nin ko labɛn muru Mariam Bagayɔkɔ musokɔrɔba la ilaha illallah ɲ'a ye monument de la musique malienne ani Mari Bongana Maïga le maestro a tun bɛ yen Bongana Maïga le maestro a tun bɛ yen ale tun bɛ kɛnɛ kan muru wa ala ni farafina doroko ɲɔgɔnna an y'o fari fana da Lajinɛ jamana gungana dɔ fana tun bɛ kɛnɛ kan yan azaya i b'a dɔn muru i ka dɔn ni a barika ala ye Yusu a banna jɛkulu min b'a kelen kelen kɛ ni tɔw b'a kelen kelen ladege manikɛni y'a kankari da dɛ manikɛni y'a fɔ ko k'a tɛ dɔwɛrɛ dɔn ko télé wɛrɛ ka taa nin kɛ k'a tɛ dɔwɛrɛ dɔn mɔgɔ ladege ko a bɛɛ kan fanga fara ɲɔgɔn kan ka nin kɛ koba internationalement a ko aw tɛ dɔwɛrɛ dɔn maa ladege kɔ ko maa si kana renouveau ta in ta a banna i bɛ se ka dɔ de dilan a ye min fɔ o kelen don dɛ a banna o kelen don dɛ muru i k'a dɔn a kɛnɛ kan min ye aw k'a dɔn an ka maa ɲɛma Elhaji Marakacɛn Dawu n'u b'a wele ko Keji l'ambassadeur de Somaso wallahi Somaso lasigiden de don yan a banna Bamakɔ le président de la République de Soma voilà muru Elhaji Marakacɛn Dawu ale tun bɛ kɛnɛ kan ale de y'a kula bɛ jɛkulu yɛrɛ ma a k'a dɔn a ɲɛmaw jɔyɔrɔ fa muru a k'a dɔn procureur du tribunal de la grande instance commune 4 muru Touré ale tun bɛ kɛnɛ kan a tun bɛ yen Idrissa Amisu Touré procureur général G21 a banna procureur G21 o de don dɛ ko ni i kɛra i k'a dɔn manamanakan fɔ Pele ale de ye i k'a dɔn manamanakan fɔ datuguli jantile a bɛ takili da in ye i tɛ taa yɔrɔ sɔrɔ a Touré muru min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ renouveau fɔli hours min ye aw k'a dɔn Bongana Maïga le maestro Burama Sumano Jɛnɛba Sek Nampe Sadio Traoré muru Safi Jabate i k'a dɔn awa min ye ninnu bɛɛ lajɛlen Kilaba fana tun bɛ yen Kilaba tun bɛ yen muru aw k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen min ye aw k'a dɔn ministre ka ciden min tun bɛ yen o ye Dudu Ben Beshir Nyanga ministre bɛ taama na o muru ministre bɛ taama na a yɛrɛ de tun ko k'a bɛ a bɛ Cameroun a yɛrɛ tun ko k'a bɛ na nka taama maa bala ka maa bila ka na jɔyɔrɔ fa an ka maa ɲɛma n'o ye aw k'a dɔn maison de la presse maa ɲɛma Banjugu Dande ale tun bɛ kɛnɛ kan min ye M7 TV o maa ɲɛma min ye aw k'a dɔn Paradox ale tun bɛ kɛnɛ kan muru aw k'a dɔn groupe renouveau fɔli hours Marakacɛn Dawu a ye kuma ta a ye groupe renouveau a ye a maaw fo minnu ye aw k'a dɔn nin commission d'organisation a y'olu fo muru aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a jira k'a fɔ awa min ye nin ye baara min ye maliden bɛɛ lajɛlen de ta don wa i k'a dɔn u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ min ye aw k'a dɔn hali bi an ka seko n'an ka dɔnko a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn prévidi daminɛna min ye aw k'a dɔn minnu bɛ cili kɛ olu ta 40% ye nka min ye aw k'a dɔn jiriw dɔnkili dɔnna ŋanaw o maa 5 olu ta tun ye 100 60 a dafara 100 jɔlen 100 olu de a ko ɲɛnabɔ olu de y'a ko ɲɛnabɔ soli t'o la o a banna maire DJ de l'année muru y'o sugandi label la aw k'a dɔn Jagala musique muru dɔ bɔra yen min ye aw k'a dɔn zikiri ba Lamini Sangare minnu bɔra yen design on the track o ye k'a dɔn design on the track a tɛ u ka dɔnkiliw la awɔ
muro ikado o koni meilleur producteur no boray minye avocado Calib 27 o kara groupe la belebele muro avocado Mustapha Momo Shogo album avocado arapu de l'année muro trophée fla o belajele iba one akele o salo clip de l'année nampe Sadio Traoré minye avocado ay dogli binda no embale tuko muro o clipu o kara clip de l'année o jago edo ne de toma o ke clip de l'année de muro jawara to minye avocado collaboration je ka dongli da minye avocado Siriki Jabate ba musique Sangare Jabate de musique muro meilleur artiste étranger o dira Azayama meilleur dongli duma ou de 1000 ala de meilleure révélation Siriki ne umunga kwengwengwendo Kweng jagari gui. Jagari gui. Meilleure révélation. Wisi wozo. Jadi. Program. Ale ba neneri. Ale ba ga fol nene bro. Ko gasbi dedu. Gasbi ga protéger dedu. Gaspia. Ale ga dum zedu de. Wa. Gasbi ga dum zedu dedu. Awon kuma jara la kale de de wisi wozo yi. Wodi an ndag. Program ke. Program na dedu. Gasbi na dedu. Kana siga. Ndag. Program ko kale talla me ale re aga jonjon dama. Ba bina ni gara ko mai. Barata ka di bayni nga samore abi elema ni ala sona ma anga folikela o fana wele olu ka ta ko folike ka ko injala tige awo ka chela tige ka folikela ko sur place wala foli yere du yoro ni nyana fini yera nota abenyana ko un coup de c'est un coup de maître abana nazaraka ni do nyato mo grena moro ma avocado minye nyera la police awards renouveau markachen daw ay nimti wasajira minye hakla nyumangira minye ka kumblena kurayira ni ya chien froy moro avocado ma chama ngoni be ulu ya jira ka fo akona dabne na akata de abilaba na unya damne amba laba apana wa manga MC fo benke tusu butelezi ale ni Mariam Kone kala se chukonya abana wa manyema munumbe nu fana illa se uke la se nu mbe kere ka do basigi ani ika do jamana jokma abekero wallahi procureur ka panya na de ya fese ka dembe te fanyo ambo broma e fanyo ambo broma sumano dembe te fanyo ambo de fa ko tare safolo te sabanyo ambo sade de ba nyo ambo wallahi akera bakari muro broma sumano akera bakari kasumano ninu ndo toro angoro mali targeti korati fili olu ni bagoroba jabate nunu de kaga kamaru nyonga ka tabulu do angoro no ta amini nga fili de ambora chama ngono bagoroba jabate abarkala ni alaka je braba swaro angafu inshallah anga jeli chokoroba angufu ukafu muro namu ambada ogona yusu ambe bela jele fo dakuru nyekele ka foko akambe ni alaka je samwere gafe awards gawe voilà samwere ni alaka je renouveau folie awards alebe ikado femore awards ajouté ala ka to jide katafe nyinansa intunye nyebla barawi na nyebla barakera tare alaka beke tare ni jugula kula be njekulu kasebe korofo ka ikado groupe renouveau refu anuka no ba jama wallahi beka on sika ke foye ni no lute wallahi wa bebi dabo olu de fana kama okmana aka ambe ni kairae aka ambe ni here aka ambe dore merci